Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Projet muso yiriwa wale u ye kunnafoni jɛrɛ kɛnɛ sigi min kɛnɛ kana na u y'u sinsin musolakaw olu ka sen yɛrɛ kɔrɔ taabolo ɲumanw kan an na o walawala bidonbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana kɛn yɛrɛ ye minnu ni ani foroba cakɛla minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sɛnɛ yiriwali ma u ye sigi kɛ sigi min senfɛ u ye gafe kɔni don bala gafe min ni o bɛ kuma an ka jamana angɛrɛ kow kan an na o fana walawala bidonbari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila dɔgɔmaru kɛrɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana musolakaw olu jɔyɔrɔ ka bon jamana ale yiriwa wale la o de hokumu kɔnɔna na projet min ni an ko a ma ko musow yiriwa wale u ye sigi kɛ sigi min kɔni senfɛ fɛn min ye u kumana an balakaw olu ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kan waasa u bɛ se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye ni kana u siri maa wɛrɛw kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka minnu ni olu kɛn bɛ ka baara kɔni nun don u yɛrɛ ye n'an ko ma ko entrepreneur ka se ka hakinaw kɔni falen ni k'u ka dɔntaw falen ɲɔgɔn na waasa u ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogoya min na o de la u y'a jira k'a fɔ ko a baara in kɔni tɛ se ka kɛ f'u ka jɛ ni ka ɲɔgɔn faamuya ka u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma o de kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye maaw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka se ka hakinaw kɔni falen musolakaw u bɔra an ka jamana fan bɛɛ fɛ ni kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ Kulikoro ani Mopti laɲini ye mun ye ka se ka musolakaw olu kɔni ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa sira minnu fɛ ka se ka o kɔni don u kɔrɔ fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a projet in a musaka o kɔni bɔra SOS village d'enfants Mali maaw ani nanzarala kelenya tɔn Union européenne maaw kɔni kunna fɛn min ye a kɛkun de ye Mali musow olu bɛ se k'u yɛrɛ ta cogoya min na. An ka jamana foroba cakɛlaw ani kɛn yɛrɛ cakɛla minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sɛnɛ yiriwali ma u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigi min kɔni senfɛ u ye gafe kɔni don bala gafe min bɛ kuma an ka jamana angɛrɛ kɔɲɔw kɔni ka fɛn min ye ni projet belebeleba in kun ye mun ye ka se ka angɛrɛ ka o kɔni nɔgɔya jamanaden bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cikɛlaw u ka se ka angɛrɛ sɔrɔ a sɔrɔ waati la ka se ka u ka sɛnɛw kɔni yiriwa ni ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ fɛɛrɛ minnu ni o bɛ kɛ sababuya ye ka se ka dugukolo labɛn ka ɲa waasa sɛnɛ waati kɔni na min ye sɔrɔ o ka se ka kɛ cikɛlaw kɔni fɛ o de la maaw caman nana ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Madame Sanogo Ɲamoyi Tarawele ye ni ale ye IFDC ale maa ɲɛmaa ye an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Professeur Boubacar Amadou Touré ye ni ale ye Agara Mali o maa ɲɛmaa ye fɔ ka taa se min ye Fatumata Kulibali ma ni ale ye conseillère technique ye an ka jamana sɛnɛ ale ye minisiriso la. Kunnafoni ɲuman ani kunnafoni nafama o bɛ kɛ sababuya ye ka lujuratɔ somɔgɔw ka olu kɔni bilasira u ka se ka fɛɛrɛw kɛ u ka denmisɛnninw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na ni ka ŋunafa o de la fɛn min ye wulikajɔ kɔni kɛra ni ka minɛnw kɔni di an ka jamana lujuratɔw ka jɛkuluba fɛnmafunmaw kɔni mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen ni olu tɛ mɛnni kɛ ani minnu tɛ yeli kɛ olu somaw minɛnw kɔni dira u ma min bɛ kɛ sababuya ye u ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw kɔni sɔrɔ ka se k'u ka denmisɛnninw kɔni tanga fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba min ni a kɔni nun donna a kɛkun de ye ka se ka den kɛrɛfɛ ka o bɔ an ka jamana denmisɛnnin kow kɔni na min ye o de la lujuratɔw janb'a la ka to u la sanga ni waati ni ka se ka na ni siraw ye sira minnu ni o kɔni bɛ kɛ sababuya ye ka fɛn min ye u dɛmɛ ɲɛnɛmaya ale kɔni ta siraw u ka se ka o ta u yɛrɛ ye. Projet min ni ale bɛ dɛmɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa korokaw kɔni fɛ yen nɔ ni a musaka kɔni bɔra katala in ale ye coopération maaw kɔni kunna min ka wulikajɔ ɲɛsinnen don yiriwa baaraw kɔni ma k'a fara ale kan ani min jɛra k'a lawaleya o de ye AMSS fɛn min ye ninnu de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka balo tila ga 276 ani wɔɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Koro ale marabolo la maaw don maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa maa 1272 ani fila bɔɲɔgɔnko olu de kɔni garijɛgɛ donna ni balodi in na u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen malo kilo 25 o bɔrɛ kelen
ka taa se sɔ ale kilo 6 ma ani macaroni 500 gramu ale pake 10 bɔɲɔnko fɔɔ ka taa se min ye tulu ale litiri 3 min ye kɔgɔ ale kilo 1 o de kɔni dira ni kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma a kɛkun de u ka se ka dun ka fa ka se ka o kɔni sabati nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sigida maa ɲɛmaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la meri ka taa se komantanso ani an ka jamana cakɛda min ni o ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ refugiéw olu ka kɔɲɔw ma ni o ye CNCR ye fɔɔ ka taa se an ka jamana cakɛbonda ma min fana ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani sɔrɔ yiriwali ma an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ni dɛmɛ in lase ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ taamadenw olu ka ko ɲɛnɛbɔli ma ni o ye Musa Atayer ye ale ye maa bisimila maa min ni ale ye OIM ka ciden ye ni o ye Dr Sebu Bouakari ye fɛn min ye u ka hakilina falen o bolila min kan o de bɛ tali kɛ tunganatalaw ka lajɛrɛ belebeleba o tako 2nan kɔni kana na a kɛkun ye mun ye ka se ka jɛɲɔgɔnya sinsin OIM ani faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ tunganatalaw olu dɛmɛli koɲɛw la kɛnɛ kɔni kana na min ye OIM maw olu kɔni ye a jira k'a fɔ k'u labɛnnen don k'an ka jamana kokɔrɔma don waasa ka se ka dɛmɛ ta k'an ka tunganatalaw sɛgɛrɛ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la a jirala k'a fɔ min ye bɛnkan k'o b'a la ka sɔrɔ l'Amérique jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ min ye siraba min ni ale kɔni datugulen don ni diɲɛ nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ a fɛ o dayɛlɛli kuɲɛw kɔni na k'o kɔni kɛra kunnafoni duman ye k'a ɲɛsin Yemeni jamana ma bari sabu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko yɔrɔ in kɔni datugulen ani min ye Moyen-Orient ale basigibaliya kɛra sababuya ye ni ka gɛlɛya caman de kɔni lase Yemeni kɔni ma ka d'a kan a bɛ san caman bɔ min ye kɛlɛ o kɔni ɲɔɲɛnen don u fɛ fɛn min ye kɔngɔ ko o kɔni kun bɛ u ka o de la min ye ni fɛɛrɛba in ni ka sira in kɔni dayɛlɛ o na kɛ sababuya ye ni ka ninkura kɔni fiyɛ u ka jamana taabolo kɔni na min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni wulikajɔ belebeleba min ni a kɔni kun ye degun don buna adamadenya taabolow la diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na fɛn min ye a ko a ɲɛnabɔtɔ don. Don min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnya diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na ka se ka kungo lakana ni ka ja kɛlɛ o ye juin kalo tile 17 ye o hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i janto baganw ka dumunikɛ yɔrɔw la fɛn min ye ko n'i ye diɲɛ kurukara ta k'a lajɛ ko baganw bɛ dumunikɛ yɔrɔ min na o ye diɲɛ tilancɛ de ye o de la maa min ni olu kɔni bɛ balo bagan kɔni na k'o bɛ taa maa miliyari 2 bɔɲɔnko kɔni na diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na fɛn min ye kɛmɛ sigi la ko balo min ni o bɛ bɔ baganw kɔni yɔrɔ ko 70 o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔrɔ baganw ka dumunikɛyɔrɔ o kɔni sababuya la o de la a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw ka tigɛ waasa baganw ka dumunikɛyɔrɔw o bɛ se ka tanga cogoya min na min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan dugukolo ka se ka o kɔni tanga bari sabu ko ni baganw ka dumunikɛyɔrɔ kɔni tununa a kɔlɔlɔ o tɛna se ka fɔ ka ban o de la min ye ko ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka lakodɔn k'a jira k'a fɔ ko nafaba de bɛ bagan dumunikɛyɔrɔ la ni ka jɛ k'u tanga waasa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ nafa sɔrɔ baganw na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka jidi. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni kun y'a ka dɔnkibaro ye buna adamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.